ala wele dɔw bɛ mago kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ se bɛ ɲɛ n b'a fɛ ka ala wele i kan k'i labɛn saraka bɔ de kama nka se tɛ ɲɛ n b'a fɛ ka ala wele ala taala ka se ka hinɛ n'a kan bɔ nin lahala la ayi hali ni saraka t'i bolo i ka baara kɛ ala ka limina d'an ma k'a fɔ mɔgɔw ye an bɛ min bɔ sarakaw la saraka ninnu caman bɛ yen n m'a fɔ min yɛrɛ bɛ bɔ ala wele siraw fɛ dɛ kolonfilaw ni turabudalaw bɛ saraka caman fɔ an ye a saraka nafama ka dɔgɔ koyi t'a bila sira la jɔn ye ne tun ye tamaro in di ne ma ne tun b'a dɔn mɛ ne taara sɔrɔ n tigɛ so la n taara sɔrɔ sira ni ɲɔgɔn cɛ ne b'a kɛ de san n bɛ yɛlɛ a kan i ma dumuni cɛ ma sɛfan min cira sira kunna n'i kun y'a di muso denbatigi dɔ ma u b'a balabala ka d'a ka den ma saraka dan de don pupilennin mun taara dugu taara se ka pupilenninw don a kɔrɔ songala min turula ntigiyasow la n'i kun ye songala in di muso sentan dɔ ma a kun bɛ da ka na mun la i b'a baraji sɔrɔ dɔw ye ɲɔtisanw de n taara bala ɲɔtisan dɔ fana sirilen sanfɛ ko fiɲɛ k'o lamaga dɔrɔn non ko mago bɛ ɲɛ aéroport yɔrɔ la sirasiw dɔ bɛ yen n'i kun sera sirasiw kɔrɔ fo aran dɔ amtɛsi yɛrɛ de tun bɛ yen min kɔnna o b'a ta kɛ sisan ala y'a kɛ faamaw yɛrɛ mɔgɔ yɛrɛ tɛ bɔ a yɔrɔ fɛ sisan yɛrɛ n ye mankutu fɔra n ye fɔ n yɛrɛ déplacera ka taa filɛ sɛfanw fɛn bɛɛ gen kelen bɛ yen ala ka limina d'an ma k'a fɔ mɔgɔw ye n m'a fɔ a ti bɛn dɛ mɛ a ti bɛn silamɛya kɔni na silamɛya ka taabolo tɛ nin fɛn ninnu ye ala ka limina d'an ma wala Mamari n bɛ ka kuma mɔgɔ min fɔ o ye silamɛw de ye silamɛw ka saraka bɔ cogo de t'o ye ni ala kɛra sallallahu alaihi wasallam a ko iza lam tastahi fasna ma shita n'i ma maloya ala ma fɛn fɛn i jaa kɛ an m'a fɔ sago ala kɛra ko hali ka ɲaman ta ka bɔ sira ko baraji don wa maa min ye ɲaman bɔ sira la don jurumu de don e ka fura ɲaga bi ne cɛkɔrɔba dɔ ɲɛ a b'a ka nɛgɛso kan hali a tɛ se ka boli kosɛbɛ a bɛna bi e sababu yala lahara kiri b'a ni cɛ dɛ o kiri b'a ni cɛ komi fanga caman bɛ yen a tɛ tiɲɛ ka di n'o kɛra e min kɛra sababu ye k'o bila mɔgɔw ɲɛ sira la fanga kan k'e de wele amerika kɔsa in na ne ka kiliyan dɔ a problème kɛra la wallahi a problème kɛra la a yɛrɛ a bɛ baara kɛ a ye soden kelen hakɛ a y'o san a ka ca san 20 ye a b'a bolo a bɛ to k'a ka mobili jɔ ye kuma dɔw la ani kuma dɔw la a bɛ to k'a kɛ seli yɔrɔ ye o y'a laɲini k'u bɛ yɔrɔ in minɛ a la e b'a dɔn o y'a minɛ ni kan min ye wa o kamalen dɔ bɛ yen nɔ k'ale taara pilanti don yɔrɔ in nɔfɛ ko yɔrɔ in ka bɔ nin yɔrɔ la quoi parce que k'a san 3 ye ɲinan ye k'ale taamatɔ sen delila ka talo yan nɔ a taamatɔ sen o delila ka talo yan nɔ k'a ka ca ni san 3 ye a bɛ san 3 ye ɲinan o jugement de wulila a ma diya dɛ an karamɔgɔ n sen talonna depuis salon sini yan Allahu akbar mais furaɲaga bɛ bɔ anw ɲɛ an bɛ bi se fanga la ka mun bɛ ɲɛnabɔ faamaw bɛ ka wari hakɛ min don ka gitɔrɔn sanuya ka na ye ko dɔ bɛ ka taa furaɲaga bɔ k'a ka mago walima dɔ bɛ ka t'i jɔ mɔgɔw ɲɛ ni daga ye wallahi an m'an tɛ ka fanga o kɔnɔ an yɛrɛ de kan ka baara de kɛ k'a tigi sanuya ka bɔ yen o sɔnbaliya bɛ ni kuruwa de kan ka yala mais ni kɔlankolon suguya ninnu don n'an ma fara jamana ɲɛmaaw ka jamana sanuya o tɛ yɔrɔ bɛɛ la o tɛ se yɔrɔ bɛɛ la o fanga tɛ se ka yɔrɔ bɛɛ sanuya an de kan ka fara ɲɔgɔn kan ka nin ɲɔgɔnnaw bali quartier kɔnɔ ka taa fura ko sira kan ka furaɲaga bila mɔgɔw ɲɛ sira kan ka misɛriw bila sira kan ka fɛn kirikaraw bila sira kan n'a ye mɔgɔ ye nin na i b'a tigi wele a kana ta ka taa de a bɔra n'a y'a ka so n'a ma kɛ ala ka lemina d'an ma mago tɛ ɲini sira kan si ka mago tɛ ɲini ala fɛ ni tɔɲɔni ye fana sɔrɔ i bɛ ka ɲini sitana fɛ dɛ m'o fɔ mais silamɛ kɔni t'a kɛ ala ka lemina d'an ma bisimila mamari ɲininkali dɔ b'an bolo y'an balimakɛ dɔ ye ale ko kɔdimi kɔdimi b'a la awɔ ala k'an bɛ sababa ma kɔdimi fana n b'a ɲini Alahu taala fɛ ala ka nɔgɔya k'an n'a ye
ala ka lafiya ɲuman kɛ n'a ye Amina. mais kɔdimi mana k'i la fɛn dɔ bɛ yen i bɛ cɛsiri k'a kɛ a ka fisa kɔdimi na a t'a ban dɛ kɔdimi fɛnɛ suguya ka ca kɔ kolodimi bɛ yen fasadimi bɛ yen mais n'a kɛra la i b'i cɛsiri yiri dɔ bɛ yen u b'a ko ngunjɛ i bɛ ngunjɛ furabulu bɔ i b'a a lajɛ tile kelen ni mɔgɔw bɛ kɔɲɔ kɛ dɛbɛn dɔ bɛ k'u bolo sɛbɛ dɛbɛn wala i bɛna dingɛ sen k'a dunya dɔɔnin ka tasuma k'a la ka sɔrɔ ka ngunjɛ furabulu in k'a la o sisi min bɛ ka bɔ i b'i kɔ da a kalama na a k'i kɔ wusu a ka ca ala fɛ kilisi t'a la n'a y'i bila o la a ka gɛlɛn ni kɔdimi ka ɲɔgɔn ye ala ye dɔw la jarabi n'a ye fana dɛ wala kɔdimi cogoya ka ca ni dɔw ta kɛnɛya a bɛ ne yɛrɛ ka mɔgɔ dɔ la ne ma se k'o kɛnɛya ala ka dɛmɛ d'a ma ɲininkali filanan an balankɛ dɔ fana ka ɲininkali dabajugu wa tangani ani a lagarili ala k'an bɛ sababa ma dara an ye nin fɔ ka caya dabali ye tiɲɛ ye mɔgɔ kan ka i yɛrɛ tanga ka bɔ dabali jugu ma lahala bɛɛ kan n ye fɛn kɛ mɔgɔ la ma fɛn kɛ mɔgɔ la tangalan k'o k'i yɛrɛ sɔrɔ tangalan dɔ b'an delila ka bila réseau in kan bɛɛ bɛ se ka nin kɛ wallahi bɛɛ bɛ se ka nin kɛ i bɛ se ka kɛ k'i yɛrɛ den ko i bɛ se ka kɛ k'i balima ko an ko mɔgɔw ka taa kungo kɔnɔ yiri dɔ bɛ yen ko sunsunfin yɔrɔ bɛɛ bɛ sunsunfin dɔn i b'a kuru 7 ɲini a kuru 7 mana sɔrɔ i fɛ i bɛna bɔgɔdaga kura ɲini ani nɛgɛbu kaba den 3 hali bi e sigilen bɛ yɔrɔ min na ne ye dɔ ta dama ta sigiyɔrɔ de ye nin bi wallahi nɛgɛbu kaba den 3 faamuyara i b'o da daga jukɔrɔ i bɛ sunsun kuru 7 in d'a kan ka ji kura k'a kan k'a fa n'i pereselen don a tobi n'i ma perese a tobi daga kɔnɔ fo tile 3 i bɛ sɔrɔ ka koli daminɛ mais i bɛ kilisi kala la kilisi ye jumɛn ye i b'a fɔ ko tu bisimila ne karisa nɛgɛden kisɛ a tɛ susu a tɛ mugumugu tu bisimila ne karisa ngɔngɔn jakima jɛgɛ t'a kunu y'a fɔ lahara ne ko ala ne ko a kira ni y'a yirilama ye mais dɔw bɛ jamana wɛrɛw ka yiri sɔrɔ man di ye joona fɔ dɔw b'a fɔ ko est ce que ko bɛ se ka kɛ yiri wɛrɛ ye wa parce que a ka di dɔw ye ka dalilu falen quoi or que dalilu tɛ labɛn mɔgɔ kama mɔgɔ de bɛ labɛn dalilu kama dɔw b'a fɔ ko est ce que ko tɛ se ka kɛ yiri wɛrɛ komi papaye n'a ɲɔgɔnna papaye ye labɛn yiri de ya ala ka dɛmɛ d'a ma donc ni i ye nin kɛ i bɛ nin ko tile 7 i b'a ko i b'a dɔɔnin min an karamɔgɔ a banna dugu min na a bɛ fɔ ko karisa ye tika ye yan u bɛ sigi k'i tatɔ filɛ wallahi ou bien baara yɔrɔ la fɔ ne sala i tɛ lafiya an karamɔgɔ a ka bi ɲɛ o de ka fisa ma ou bien min ka ɲi fana i b'a kɛ situlu la ka mara i bɛ se ka nin kilisi kɛ situlu la siɲɛ 70 n'i y'a kilisi kɛ situlu la i bɛ to k'i denw mun n'a ye an karamɔgɔ n'i taara bɛn ni den dɔ ye ko kɔnɔ b'a la subagabana dɔ bɛ yen ko kɔnɔ i taara sɔrɔ a bɛ denw de la e k'a fɔ u kana ni situlu dɔ ye ban n'u nana ni situlu ye i bɛ situlu in kɛ ka den salonne ni kilisi ye tu bisimila ne karisa i bɛ den tɔgɔ fɔ karisa nɛgɛden kisɛ a tɛ susu a tɛ mugumugu tu bisimila karisa ngɔngɔn jakima jɛgɛ t'a kɔnɔ y'a fɔ lahara i bɛ den salo n'a ye ni dabali b'a la i b'a ye den k'i to k'a salo den yɛrɛ bɛ sugunɛ kɛ wallahi a bɛ sugunɛ kɛ o y'a lafiyalen de ye an karamɔgɔ denbaw bɛ se ka nin ta bɛɛ bɛ se ka nin tulufara dilan i yɛrɛ fɛ i to k'i denw mun n'a ye dɔrɔn a banna a faamuyara an ye dɔ wɛrɛ bila kolokolo dugumajɔ ni dalu in baara la dɛ
wallahi ni dalilin barala alhamdulillah Momadi Naam. yoro inte ka duma me sigaka Ni ala sona. duma o ka ta kanya Ni ala sona. kulugulu duma jo do borani fe ko sayna abura amriki kana wallahi ne kulugulu duma jo barai muso sigina kana fone ngobo ibe ngobo dongon ay ngobo nyina ma yere de ngobo de bora shinde la kolin shen nanna wallahi ngobo nyina ma bora shina akoli shen nanna wallahi o maka bane de atato ne koronge laben ka dama atara ne ka ta koli commencer koronge koli bi ta dafa dumina ka bolokala man fa bolokala kala ko me bula de bala ina fon ya mo ko pereka kulari bulela ma do ajukoro ako karsa ntuma son yiri nente mena yiri ko ni fona me ika fon yi kaba ko yirana wallahi kulugulu duma joyin muso dɔ bɛ an kɛrɛfɛ kalaban kuraya a y'a ko a y'a fɔ ɲɛna a ko karamɔgɔ n t'a dɔn i ye kilisi min k'i ka fɛn na n t'a dɔn i ye dugawu min k'a la dɛ mɛ ko mɔgɔ an ka sigida la muso dɔ bɛ yen nɔ ne n'a ti bɛn a bɛ san joli bɔ mɛ ko sura ne y'a ye yecogo la a ma ne diya ko ne y'a ye kaburu dayɛlɛla a yɛrɛ ma ne ni a bɛ ka taa k'a binna kaburu kɔnɔ a datugura wallahi wa ne ko n y'o min ye dɛ n m'a fɔ n'a sɔrɔ a ti juguya la nka n'a kɔni bɛ juguya la a bɛ laban ten de lakari t'a la n y'a fɔ bɛɛ lajɛlen t'a lakari dɔn n'a ye mɔgɔ minɛ n t'a lakari dɔn dɔrɔn kana mɔgɔ si tɔgɔ k'a la i b'a ɲini ala de fɛ ala de b'a dɔn jɔn bɛ juguya la a faamuyara i bɛ kolokolo dugumajɔ ɲini kolokolo dugumajɔ tɛ yiri sugu wɛrɛ ye parce que caman bɛ k'a ɲininka qu'est-ce que k'o yiri sugu wɛrɛ ye yiri sugu jumɛn de don yiri sugu wɛrɛ tɛ kolokolo kelen de don mais kolokolo si min ka surun a sun min ka surun n'a man jan a tɛ tɛmɛ nin kan mɔgɔ se ka se ale suma la bari wala i bɛ taa ale kuru 7 ɲini ka sɔrɔ ka n'i taara tigɛyɔrɔ la i b'a kala muru la ka sɔrɔ ka kilisi kala i bɛ kilisi kala muru la ka sɔrɔ ka kuru 7 tigɛ siɲɛ kelen donc n'i ye muru kɛ k'a tigɛ i bɛ kilisi kala la siɲɛ kelen k'o bila ka tila ka muru kɛ ka dɔ wɛrɛ tigɛ mais kilisi tigɛ muru la bilen kilisi ye jumɛn ye tu bisimilayi ne karisa jugu ni su jɛna ka boli ne karisa jugu binna su ɲɛfɛ su y'u sen da ne karisa jugu kan su ko ne jugu ma e ka na an ka taa e ka na an ka taa i kɛra anw dɔ ye i kɛra anw dɔ ye ne ko ala ne ko a kira i bɛ nin siɲɛ 7 k'a la n'o kɛra i bɛ na n'a ye ka don daga kɔnɔ a ko cogo de ka gɛlɛn dɔɔni maaw ka se ka jija k'a kɛ ten nka n'i ma se k'a kɛ ten taa ko ɲɛgɛn kɔnɔ mɛ a ko cogo ɲuman ye min ye k'a ko kungo kɔnɔ i bɛ fura in bɛɛ bɛ tobi ɲɔgɔn fɛ ka tila k'a bɛɛ yɛlɛma siyo kɔnɔ ɲɔgɔn fɛ donc i bɛ taa kabakurun koli kungo kɔnɔ k'a kɛ komi so ka donda bila la u b'a fɔ min ma ko fugo kɔnɔ yiri ni i bɛ don ka i ko n'i bɔra i b'a datugu i b'a dayɛlɛ tuguni k'a don k'i ko k'a kɛ de fo ka taa 7 bɛɛ dafa ni maa min sera ka e dabali awɔ ni i bɛ taa ni kuru ninnu bɛɛ ye o pour que i yɛrɛ kana tɔɔrɔ bɛ a la n'i ko i bɛ kuru kelen bɔ a la a fili fo ka taa 7 bɛɛ dafa ne nin kɛra ka ban a banna wallahi hakilila tigɛla juguya bɛɛ la i hakilila tigɛla dabali jugu bɛɛ la yali sa i bɛ se k'a kɛ i n'i ka denbaya bɛɛ i bɛ se k'a daga don i n'i ka denbaya ye parce que kilisi yɛrɛ pour que mɔgɔ wɛrɛ ka fara i kan a bɛ dépend kilisi daminɛ ni cogoya min na i ye fura kilisi ni cogoya min na misaliya i kana ne fɛ sa ka fɔ karisa a bɔ n ye ne y'a bɔ e ko ne yɛrɛ sera yen i jɔ n ka n ka denbaya bɛɛ kɔrɔsiyɛn a tɛ ɲɛ ten dɛ a kɛra ne ye de ye n'i kun ko ne ni n ka denbaya tu bisimila ne karisa ni n ka denbaya juguw ni su jɛnna ka boli ne karisa ni n ka denbaya jugu binna su ɲɛfɛ su ye sen da ne karisa ni n ka denbaya juguw kan su ko ne karisa ni n ka denbaya jugu ma e kana an ka taa e kana an ka taa i kɛra anw dɔ ye i kɛra anw dɔ ye ne ko ala ne ko a kɛra a banna hali ni maa 100 dɔ i bɛ nin baara bɛɛ ye min yɛrɛ ka ɲi a bɛɛ ta baara danna o de ka ɲi ala ka lemina d'a ma a diyara n ye karamɔgɔ ɲininkali dɔ bɛ yen nɔ levier valido k'a la dɔɔni
Louis Junai. My mother, ala tɔgɔ dɔ fɔ. Ka da ye ka dɔɔni fɔ an ɲɛna o fɛn in kan. Kɛfi. An tana an bila don a kɔnɔna na. Allahu akbar. Parce que mɔgɔ dɔw b'a fɔ yiriko in ka gɛlɛn olu ma. Et puis fɛn mais ala ye sira ko u bɛ yɔrɔ min na n'u ka lahala kɔsɔn sigiri ka nɔgɔ u ma. Alhamdulillah kan bɛ sababa. Ala tɔgɔ min ko ya kɛfi. Kɛfi. Ala tɔgɔ kabakoma don kosɛbɛ. N'i y'a hinɛ bɔ a bɛ bɛn 111 ma. 111. Faamuyara? Kɛfi. Ale ye komi bamburu da fila de don. N'i bɛ ka jugu furan i bɛ se k'a kɛ ka o furan. N'i yɛrɛ bɛ ka hɛrɛ fɛnɛ sama a fɛnɛ bɛ se ka sira bɔ i n'i ka hɛrɛ cɛ. Kɛfi bɛ ten. Dɔnniba dɔ ko ma karamɔgɔ dɔ ko ma ko n'i ye kɛfi dɔn k'ale t'a dɔn dugukolo sanfɛ k'i ka turu bɛ se i bɛ tila la kuma jumɛn ka tila ka se ala wɛrɛ ma. Ko mago tɛna na i tɛna se ka min sɔrɔ a la. I y'a kɛfi. Mais n bɛna kɛcogo kɛrɛnkɛrɛnnen de di mɔgɔw ma bi. An karamɔgɔ. Mɔyɛri tɛ tila ka n tigɛ. Mako bɛɛ la. Kɛfi n bɛna d'aw ma mako bɛɛ la. N b'a di ni ala ye n b'a dan n'a kira ye. Bɛɛ bɛ se k'a ta mais a y'a di ɲɔgɔn ma n b'a di ala de kama. Tile b'a la. N'i bɛ kɛfi wurudi tile de b'a la. O de b'a to i b'i ka laɲini sɔrɔ joona. N'i bɛ ka kɛfi wurudi a ka kan fɛn dɔ bɛ yen ko bila a ɲɛfɛ. Voilà n bɛna o de di sa o de ye i b'a fɔ kasɔtu kɛfi wajatu kɛfi kɛfani kɛfi likulli kɛfi walilahi alhamdu. An karamɔgɔ ni y'a miftaw ye ni 111 wurudi ka kɔn kɛfi wurudi ni. N'o bɔra la inna kafaynaka almustahzi'ina ni fɛnɛ 111 bila ɲɛfɛ walima 777. Alaysa Allahu bikayfi abdihi i fɛnɛ bɛ ni 111 walima 777 bila ɲɛfɛ. O kɔfɛ i bɛ ka kɛfi jati min ɲini i b'a ɲini. Nka n bɛna jati min d'aw ma bi mɔgɔw ka sɔn baara ma quoi. Mɔgɔw adamadenw dara mɔgɔw ka sɔn baara ma. Ne b'a fɔ kuma bɛn ko dalu tɛ maa si ye maa min y'a kɛ kɔ. Ne ka dalu min di wallahi ni min y'a kɛ a bɛ n wele k'a fɔ n ye k'a kɛra. Wallahi ne karamɔgɔ dɔ Mali kɔnɔ yan bi a sigilen bɛ nin de kan a ka ɲɛnamaya mun mɛn. Fɔ mɔgɔw bɛ k'a fɔ bi ko sɛn duuru b'a bolo tellement que a bɛ kabaw kɛ ala tɔgɔ la. A sigilen bɛ nin ala tɔgɔ de kan. Diɲɛ mago mago mana a bɛ nin de ta wa n bɛna d'aw ma bi. A faamuyara? Mɔgɔ mako fɛn fɛn n ko n mako fɛn fɛn n'a nana nin baara. A kɛra u b'a fɛ ka n ka place minɛ na o nin baara. A kɛra n bɛ jɔyɔrɔ dɔ nɔfɛ pour que n ka se k'a sɔrɔ nin baara. I y'a kɛfi i b'i jija ka don so kɔnɔ i ka baara. Parce que mɔgɔ caman bɛ baara man di mɔgɔw ye quoi. Mɔgɔw ka lajɛ ka baara kɛ. Dalu dɔ bɛ yen ne y'an ta bila la parce que mɔgɔ t'a baara. I b'a bila dɔrɔn a bɛ kɛ mɔgɔw hakili la komi i y'a bila ka mɔgɔw wele o ka na i yɛrɛ fɛ. Kosɛbɛ. Parce que n ka laɲini mɔgɔw ka se ka ta ka baara de. Kosɛbɛ. N bɛ ka nin min bila mɔgɔw k'a kɛ k'a fɔ n ye ba. I n'a fɔ u bɛ ka tɔw fɔ n ye cogo min na. An y'a dabɔ page in na wallahi an t'a fɛ ka foyi bila ala ta kɔfɛ f'an ye dengana sɔrɔ fɛn fɛn kan. Parce que an bɛ ka bila ni ala de ye wa an bɛ ka mansaw de barika ɲini. Mɔgɔ t'o kɛ nkalon kan. Ni mako dɔ b'i la ko a dɛsɛra ka solutionner bɛɛ dɛsɛra sigiɲɔgɔnw dɛsɛra balimaw dɛsɛra relation dɛsɛra a fanga tɛ e la k'a dilan fanga bɛ Alahu Taala de la. An karamɔgɔ ni tɔɔrɔ dɔ ɲɔnnin don bien mankan dɔ bɛ ni dɔ cɛ a tɛ ka se ka ban san o san a bɛ ka renouveler ka taa a bɛ nin ka k'i ma hali a bɛ nin ka i ka ɲɛnɛmaya don bɔgɔ la sɛ t'a bakɔrɔn wuleman san walima tura wuleman misi wuleman t'a san. A faamuyara? I ka don so kɔnɔ n'i ye kɛfi ɲɛbila baara mun fɔ i k'o kɛ fɔlɔ. I ka sɔrɔ ka kɛfi yɛrɛ wurudi a jati belebele la o ye joli ye 100, 111, 1011 111 ni 111.
Allahu akbar. Ba kɛmɛ ba tan ni kelen kɛmɛ ani tan ni kelen i ka kɛfi wurudin na n'i tilala wa sama i wa tɔɔriku i ko siɲɛ 7 kɛ a duwawu la wallahi n'i ye nin kɛ ko kɔlɔ i bɛ Alahu Taala ye ne ni n ka karamɔgɔ delila k'a kɛ dɔ la ale den taara jamana jan kan a ma se ka kuma a daminɛna la Ala ni juguya fɛ a dalen dɔrɔnso la a ye karamɔgɔkɛ wele k'a fɔ a ye karamɔgɔkɛ ye ne wele a ko karisa aya don so kɔnɔ i ka baara kɛ ne taara don so kɔnɔ k'a baara a kɛra jumadonya de fɛ yanni ka juma jigi wallahi an taara juma na yanni ka juma jigi an bɛ ka don kuri da fɛ dɔrɔn karamɔgɔkɛ ka telefɔni sɔnne la a y'a yira n na ko karisa mɔgɔ mun ye ci f'i ye ko nin de don wa da la duwawu jaabira ne ko i ka telefɔni lamɛn fɔlɔ o t'a dɔn n'a ma jaabi a ko wallahi duwawu jaabira ko kɛfi tɛ kɛ diɲɛ foyi la o yɔrɔ bɛ o y'a wele kumakan fɔlɔ kɛra jumɛn ye ko i ka kɔnti lajɛ ko an ye 3 ci ma o ye 3 bila a ka kɔnti bancaire kɔnɔna na ko den in kumana wa kabako ye min ye ko n bɛna telefɔni d'a ma a n'i yɛrɛ ka kuma i yɛrɛ ka da la ko tiɲɛ don ko ka sɔrɔ an bɛ dɔrɔso la tile jɔ la an bɛ urgence de yɛrɛ de la ta to jamana yɛrɛ ka kuma wallahi kɛfi y'a kɛnɛya dɔ bɛ yen nɔ n delila ka taa dɔ fana ta kaliwa don yan nɔ ale musokɔrɔba tun man kɛnɛ bɛɛ dɛsɛra la a furakɛli la a tora Ameriki a denw de nana n terikɛ in de fɛ ko k'a furakɛ k'a se ko ye min ye a k'a kɛ ne donna a ye ne bila kaliwa la wallahi ne y'a kaliwa k'a ye ne y'a fɔ mɔgɔ ye ko ka ne to dalilu in na ne ye kaliwa kɛ karamɔgɔ bolo ka taa nin tun y'a dɔ ye n ye kaliwa k'a ye yanni ka ne tila musokɔrɔba in sen de tun kan ka tigɛ de solution tun ma sɔrɔ a la mais ne donna don min na tile 3nan jeli commencera ka nɔgɔya wallahi o de la ale de ye ne kofɔ n bɛ ka karamɔgɔ fɔlɔ min fɔ ale de ye ne kofɔ k'ale ma deli ka ne ɲɔgɔnna Ala welela ye fɔlɔ ale ye denmisɛn caman don kaliwa la mais ko nɔɔmaya si la karamɔgɔba in de sɔrɔla ka ne gɛrɛ a yɛrɛ la ne ni mankutu sababuya ye wallahi a kɛra tan de donc kɛfi ye nin kɛ nka o siɲɛ fɛ an y'o saraka kɛ sagafinma ye ka da ka bana min b'a la ka se ka ɲɔni ka bɔ a kan nka ni ko bilen bɛ mɔgɔ min da la i jija ka wurudi ba kɛmɛ ba tan ni kelen ni kɛmɛ tan ni kelen suratu tɔɔriku wa sama wa tɔɔriku n'i ka duwawu ye siɲɛ 7 i b'a solan kala siɲɛ 7 k'a kɛ duwawu ye n'i tilala i seko ye min ye bamanankan na a fɔ i ka sogo in dilan saraka ni kelen k'a ni mɔgɔw la a faamuyara n'i y'a kɛ cogo ye a faamuyara wa ni misi dɔ don o de y'a ɲuman ye n'i ye nin zikuruba in kan ni misi don n'i bɔra kaliwa la i débrouiller i ka misi in faga k'a kɛ e de b'a bɛɛ kunbɛn n'i m'a dabila don n'a nata la e ka bolo bɛ fɛn bɛ kɛ saraka di yɔrɔ ye parce que maa mun ka nin yɔrɔ de y'u kumantiya la e yɛrɛ de y'a ta n'i ye bakɔrɔn wulima in faga a sarakati n'i ye misi wulima in faga a sarakati Ala ka lemina d'an ma ni y'a kɛ cogo di kɛfi kɛcogo ka ca a jatu ka ca u b'a fɔ a jatu de ma ko aksabiyu aksabiyu n'i y'o jateminɛ a bɛ bɛn 12 ni 321 ma 13 12 321 i ka kɛfi fana ta o la n'i tɛ se jatiba in na nka bɛɛ ka ɲi i dogolen k'a kɛ ka sɔrɔ maa t'i ye i fana se nin saraka fɛn fɛn i b'a bɔ ni hɛrɛ ɲini sira don a kɛ misi jɛman ye ni tɔɔrɔ ɲini sira a kɛ misi wulema ye ni ba yɛrɛ se b'i ye ni misi se tɛ ni ba se b'i a k'o ye tɔɔrɔ ɲɔni sira fɛ ni kɛlɛ ko ninnu don a kɛ ba bilenman ye ni bana ko don a jija a kɛ ba finman ye Ala ka lemina d'an ma nin de ka fi ye Ala k'an bɛɛ sababu ma ɲininkali dɔ bɛ ne yɛrɛ kɔnɔ ni y'an balimakɛ dɔ ye i n'a fɔ ale ye commerçant de ye quoi i bɛ se ka nafila jumɛn d'a ma ou bien zikiru jumɛn ka ɲi commerçant yɛrɛ bolo quoi Ala k'an bɛɛ sababu ma an ye fɛn caman bila commerce sira kan nafila fɛnɛ an ye caman di a la nka nafila dɔ bɛ yen a jate ka dɔgɔ mɔgɔw ɲinɛ mɔgɔ ka ɲɛsin a ma
nafila in a jate ka dɔgɔ mɔgɔw ɲɛnɛ mɔgɔw ka ɲɛsin a ma n'i ka baara kɛra feere ye i bɛ cɛsiri farida o farida n'i sera k'a kɛ a ka ɲi n'i ma se k'a kɛ kalo kɔnɔ farida tile 3 kɔnɔ i bɛ se k'a k'o faridaw kɔfɛ araka 4 de don fɔlɔ iza jaa nasrullahi wal fatuhu wa ra'aita an-nasa ka taa bila laban na yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika innahu kana tawwaban siɲɛ 10 arakan 2nan siɲɛ 20 3nan siɲɛ 30 4nan siɲɛ 40 n'o kɛra sisan i bɛ salamu bila o kɔfɛ astaghfirullah siɲɛ 100 salatu siɲɛ 100 o kɔfɛ i bɛ ya jami'u 1114 1114 ni ban'o la iza jaa nasrullahi wal fatuhu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan i b'a siɲɛ 3 kalan a sabanan ni sera afwajan yɔrɔ i b'i jɔ yen sa k'i ka dugawu kɛ afwajan ye jamakulu de ye i b'i ka dugawu kɛ ala mako b'a la i ye ala ka sɔrɔ an ka dugawu jaabi ka magan da yɛlɛ cogo min na jamakulu donna diinɛ la cogo min na jamakulu fɛnɛ ka suru ne ka butigi kɔnɔna na ten de i ka dɛmɛ taara ala kɛra nabi sallallahu alaihi wasallam cogoya min na ka magan da yɛlɛ nɔgɔya ye i fɛnɛ k'i ka dɛmɛ nati ne fɛ ne ye butigi min da yɛlɛ diɲɛ k'a fan dɔ a ka barika n bolo mana n jɔ hali ni bɔgɔ ye mɔgɔw k'a san bolo ni nana n jɔ ni hali ni ɲama ye n ka butigi la mɔgɔw k'a san bolo an karamɔgɔ i bɛ nin kɛ ka sɔrɔ ka fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu o kɛra tawwaban an karamɔgɔ i bɛ nin kɛ jija i ka nin kɛ farida tile 3 farida kɔfɛ kalo o kalo tile 3 i ma so la a kɛ su fɛ sɔn su o su a kɛ commerçant fɛn fɛn dumuni nin kan i ni mɔgɔ ka magasin bɛ ɲɔgɔn kɔni kɛrɛfɛ don dɔ a bɛ n'i wele ka réunion balalen dɔ organiser i k'i ka ko ɲɛfɔ ala ni kira kama i taara karamɔgɔ min fɛ i ka taa n'a yɛrɛ ye ala k'an bɛ sababu n'an balankɛ dɔ ye ale ko hakilina jugu ni miiriya jugu de ni dusukun ka miiriya jugu ni o de ka ca ale fan fɛ i b'a fɔ n bɛna dugawu dɔ fɔ a ka to k'o taa n ka segin seconde o seconde n'a hakili jiginna la a ka to k'o taa n ka segin dugawu 2 a bɛɛ ye ala ka sɔn n ka dugawu ye ni mɔgɔ min hakili ma sigi kuma bɛɛ miiriyaw b'i la to ka nin taa n ka segin ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghis aslih li sha'ni kullihi fala takilni ila nafsi tarfata ayni ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghis aslih li sha'ni kullihi fala takilni ila nafsi tarfata ayni wallahi to kan taa n ka segin i yɛrɛ mana nin fɔ ka e daji kɔnɔ i b'a ye dusukun bɛ lafiya ten nin y'a fɔlɔ ye filanan ye min ye bɛɛ kan ka to k'o fɔ kuma bɛɛ araditu billahi rabban wa bi islami dinan wa bi muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasula ni ka adamaden dusukun ma ne ko i ka dɔ b'i ka matériel ninnu na quoi a faamuyara machine yɛrɛ faga yɛrɛ machine faga fɔlɔ yɛrɛ ampoule min filɛ da la i b'o minɛ quoi machine faga yɛrɛ de ampoule min bɛ da la a minɛ dɔrɔn a filɛ contact filɛ télé kɔfɛ voilà c'est bon a faamuyara nin y'a cogoya de pour que hakili ka sigi kɔnɔ to ka nin taa n ka segin raditu billahi rabban wa bi islami dinan wa bi muhammadu sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasula bi wasidikan mana nin fɛn fɛn fɔ a bɛɛ ka ɲi ayiwa i b'a sɔrɔ réseau kan ayiwa bisimila dɔ fara nin lumière kan quoi n tɛ n bɛna dɔ fara nin kan an balimakɛ dɔ ko ale y'i ka yasin kuluyayɔ i ka surunɛ ko wulibali don dɛ ayiwa ne la an tun bɛna s'ale ma bi o hali bi karamɔgɔ dɔ ye n wele k'ale tun ma da réseau ka dalilu la wallahi ko ni sababu la k'ale dara la
fen do la ke fili bara sele gamin ni ga donc kale an sababula mari kal darala asura yasin de fe sama be dalun mundi mo ko ta famu quoi wallahi mo ko ta famu jaman tambir la ka foko mo ko fisika ni fen sugu da rejo kan asura on yente rejo de la on yente ala de la on yembala rel do yanga folo mo ko soro tamso do be sani gido nyumay adola orke abalma do ba kere fa be digun ale re ba fe ka demere nga masale ma koronde delu ba labenu nasrama namba kay on antanye ka kiye ka so masama ire ba ta ka ke ni mi ga ta fone tale don re kuma tan don ene wele kay ni ke ko esi gonna folo bara wara be mi ga tilinga tamanika or ka nya district galande do mo ko chamba ko nye fembe ke ka dese wallahi mani ke kay amani ke ñu fo be ngo de ba do nya fa ngo abi chama ke chama mala nye fembe ke ka de te yi fenwo be ke me mani ke folo yasini sirti galañ wallahi adama din hal ni dugu jere no fi dabari hal ni yere gartigen no golindu hal ni be banala banami fi solution tiga sura forakella ni ke ba ce ala be sira dimi yasini shen ibe yasini ayaw aya kulu ya ayyuhal kafiruna shenkili yasini aya kilin kulu ya ayyuhal kafiruna katabla labana shenkili ibake wo berem yake ala de badon hali sumadayna baba maboyawa ba maboya sumadayna baba jira sama do wala ale nana tamine wallahi ana namne sumadayna don di ibe do sebe o ko raji mayi amiga min fo mogo ya yere de baka ni ay neba fo mogo neba amiga ni fota mogo kamme o ka do ga fo amiga fam ya yere de simen ni ka anga chorba yan kala tani wallahi ni ka chorba yan kala mogo naka ko gela ko diga sega nyi sura la biga ra dele be ka diga nyi sura tani be kadam o to ko kele no dawla kele bo soro Allah taala ga dinga konna donc a kele hakesa parce que do ko chien kele ma chien kele ni kurati bi la ba ka chien wolon fula walma chien kono to Allah to e bi se ka hali chien bi wolon fula mais ni ya sebeta nashini fara sabna de ko tulu ja safne wala walma sabna tanda tay iko nga ka fara to na kana to sabne amo de ko koko hakemi kadi plus chien saba walma kle wolon fula walma kle kono to ngara mo e bi se ka nashira to mara ni ko ay ni nga ngono kan mate en al ni ko imanta da selita ni ngono wati kada kan nashin bi fara do na boni nga ngono ko mo ko ko shala kana kula kuna yala nyige ngono de iba ka do nyige na tai sana fula ka bo ka sura na shiko suna ambalanga sin tali kan nyinga nyinga asale ko gele awali kan tiya kana abana aka ya tin tadro ni alasan ne ambalanga do ni ko dawla kwa dawla adi sera di kurane kan tugun dawla ni mandia Allahu akbar ni bora kare kono ko be ka boli no ala kale bina dam dawla na sira jamam bla anya turubla giringa sa jon ka do ala kan ala kala mo ka de dina mo kante ay ni klisibla ale mako vala aka ke korona aya de aya ala kale bina dam korona aya do be no wa alkaitu alayka mahabbatun minni mahabbat minni wala abi yedo amina alifene mandia sirado di mogoma nga barabala doni aywa afoge barabala ibale nashibo wadudu ye juli wadudu te muganyo wedo atoydi ne wadudu kera muganyo ebe a harfu denjuli duru harfu wadudu gota ay sabate wadudu harfu e juli sabake sabate wodi wadudu wawu dali nani moko kala me kanya mina fam afeni ay mi ka question da wirema abato aba fam jona ko o sa ne rega sika be fo ata do de lu no bora fam pe me ni re do kali ka fo ba ibina famu jena a janiya am ga fo na boran dilata wadurusa wal kaitu alayka mahabbatun minni ibada sebe
mugan sigiyɔrɔma naani ye joli ye? mugan sigiyɔrɔma naani bi seegin. Tɛ 80 ye wa? 80 sigiyɔrɔma 14 bi seegin sigiyɔrɔma 14 i b'o calculer. Ah? 80 sigiyɔrɔma 14 de ko don. 80 sigiyɔrɔma 10 ani 800. 80 sigiyɔrɔma 80 sigiyɔrɔma 4 n b'a fɛ o de ka jate bɔ sinon jate min ne bolo mais n b'a fɛ a ka dɔn dɔrɔn a bɛ ka pour que a ka dɔn an bɛ ka dalilu bɔ yɔrɔ min na. Ayiwa n kɔni bɛ ka o de kɔnɔ parce que an b'a fɛ ka mɔgɔw k'a dɔn dalilu bɛ ka bɔ a jate ninnu bɛ ka bɔ yɔrɔ min na quoi. 80 sigiyɔrɔma 14 parce que ale bɛ gosi wahabu de la. Wahabu ye 14 de ni mɔgɔw y'i kanu n'u t'i sɔn kun t'a la a bɛ ju 1020 de ma. A faamuyara o 1020 de don. Wali ka to ale kɛ mahabbatan minni i bɛ nin sɛbɛn siɲɛ 1020 ani 120 voilà 1020 1120 i b'a sɛbɛn o de la. A faamuyara wali ka to ale kɛ mahabbatan minni i b'a sɛbɛn nin jate la. O kɔfɛ fɛn damadɔ bɛ ɲini ka k'a la. A fɛn fɔlɔfɔlɔ ye tonba ye. Tonba n'i ye ton ye kungo kɔnɔ bubaga caman tonnen ɲɔgɔn kan u bɛ den kelen de nɔfɛ. Tonba u bɛ tonba de nɔfɛ. A jɛman de don n'i y'a ye i b'a fɔ ko sɛ nkɔkɔ a ka bon a fari ka ma k'a kunkolo ni ye fitinin. O sɔrɔ man di dɛ. I b'a segin de fo min bɛ to fa. Mɔgɔw ka kanu sɔrɔ ka di ten e bɛ se ka joli bila mɔgɔw dusukun na ten cogo di? O man di. F'i ka sɔrɔ i ye dalilu gɛlɛn dɔ de b'a la. O tiɲɛ dɛ. Mɔgɔw ka tɛmɛ la quoi mɔgɔw k'u ka wari ɲini sɛgɛn la ka bɔ ka taa miliyɔn de ma gansan cɛ. Fɛn dɔ gosili dusukun na koyi. O tiɲɛ minɛ. Mɔgɔ t'i dalen to i ka li sanfɛ ka dalilu bɛɛ sɔrɔ fo i ka développeur dɔw nɔfɛ. Mais an bɛ ka dalilu de di a bɛ se ka kɛ min yɛrɛ ɲini o tɛ se ka kɛ mais ala bɛ ɲa an ma dɔw fana b'a kɛ a yɛrɛ ye a banna. Réseau yɛrɛ nafa de y'o ye quoi. Donc sisan a bɛ tonba ɲini hali tonba yɛrɛ a santa bɛ sɔrɔ i bɛ se ka taa san yɛrɛ i bɛ tonba ɲini ka k'a la tonba i b'a lajɛ i b'a susu dɔrɔn hali n'a cira la o ka ɲi i b'a tonba k'a la o kɔfɛ i bɛ timitimini k'a la n'i yɛrɛ sera ka timitimini ju kɔntɛ ka se nin hakɛ la k'a bɛɛ fɔrɔfɔrɔ ka k'a la 1020 n'i ma se k'o kɛ timitimini dɔ susu dɔrɔn k'o k'a la n'i ko i b'a kɛ daga yɛrɛ i bɛ timitimini ju 1020 yɛrɛ de ɲini o k'a yiri ye ale ni dubalen furabulu 1020 o fana bɛ k'a la pour que k'a daga don ninnu ka ɲi maa mun mako bɛ jama la kosɛbɛ mandiya sira fɛ i n'a fɔ artiste n'a ɲɔgɔnnaw n'o kɛra i bɛ woro jɛman den 7 bila nasi in kan ani babɛlɛ den 120 babɛlɛ den 120 n'a sɔrɔ daga don ni daga don i b'o to yen n'a sɔrɔ i bɛ k'a daga don a daga de kan ka don de a daga de kan ka don babɛlɛ den 120 babɛlɛ jɛman in kɔni den 120 woro den 100 ayi woro dan ye den 7 de parce que woro bɛ ɲimi don o don den kelen i b'a ji kunu ka ɲaga kɔnɔ a ɲaga tɛ fili dɛ don o don woro den kelen i b'i ko daga in na i bɛ woro den kelen ɲimi i b'i ko daga in na i bɛ woro den kelen ɲimi fo ka taa se tile 7 ma o y'a sɔrɔ tonba kɛra la duwalen furabulu kɛra la timitimini kɛra la ka fara babɛlɛ den 100 ani 1020 in kan donc nasi in tɔ o koli mana bɔ la sisan i bɛ daga in de ta ka taa bila ji la yɔrɔ min ji ka sɔnna a kɔrɔ a k'a bila yɔrɔ sanuma na quoi ka na taa bila yɔrɔ kolon na mais nasi in sisan dɛ i bɛ parfum dɔ ɲini ka k'a la misi nare tulu fitinin i b'o fitinin k'a la voilà nin ye sirimɛ de nare tulu de filɛ nin i bɛ nin fitinin k'a la a faamuyara an karamɔgɔ i bɛ to ka nin mun an karamɔgɔ e bɛ tila ka fɔ ko ka dalilu dɔ di min bɛ dɔ b'i ka mandiya la quoi o de t'a la yɛrɛ wali ka to ale ka mahabbatan minni mais i bɛ kɔgɔ fiman dɔɔni k'a la jiran kɔgɔ i b'o fitinin k'a la n'i bɛ ka mun i b'o fitinin k'a la hali i yɛrɛ bolo tɛmɛtɔ i ɲɛda la i yɛrɛ b'a dɔn ko fɛn dɔ bɛ yen sisan i b'a dɔn ko fɛn dɔ bɛ yen mɔgɔ min t'i jatila ka kɔrɔ o b'i jate i y'a sɛbɛn wahabu min jate la 80 sigiyɔrɔma 14 o tɛ 14 bɛɛ bɛ wahabu de ma o b'a to mɔgɔw b'i kanu wa b'i sɔn
parce que kanu jalan nafa ka dogon quoi au contraire bi c'est problème yɛrɛ ma a faamuyara n'i bɛ ka kanu fɛn fɛn ɲɛɲini ɲɛɲini kanu min bɛ dɔ si ma a ɲini kanu min bɛ se ka dɔ si ma mais mɔgɔw kan kanu tɛ yen nasi la est-ce que mɔgɔ bɛ dugalen ni timin fara ɲɔgɔn nasi in na wa ni mɔgɔ min bɛ nasi dɔ ka sɔrɔ daga a bɛɛ kan ka kala hali ni m'o 100 sɔrɔ a la i b'a dugalen ta wa duuru jate la dɔrɔn furabulu den 20 timitini fana i bɛ se ka kɛ ju 20 i b'o bɛɛ dɔɔni tigɛ ka k'a la i y'a faamuya n'o kɛra i bɛ kɔgɔfinma dɔ k'a la i bɛ tonba k'a la ka nasi kɛ awajibi dɔ ɲɔgɔn kɔnɔ ka kɔgɔjalan dɔɔni k'a la ka parfum min n'i y'a k'a la ni tɛmɛna yɔrɔ mɔgɔ b'a dɔn ko fɛn dɔ tɛmɛna yan i b'o parfum dɔ k'a la dɛ mun y'a to an tɛ parfum tɔgɔ fɔ mɔgɔw ye an bɛ parfum dɔ tɔgɔ fɔ sisan u b'a ɲini ka dɛsɛ a dɔw bɛna kɛ e yɛrɛ ka problème de ko fɔ i yɛrɛ ka ɲini ka d'u ma parce que maliyɛn bɛ ten quoi e bɛ dalilu di tuma dɔ la hali n'i ko k'a kɛtɔ i bɛ ka samara bɔ u bɛ n'i ɲininka samara kan ka bila yɔrɔ jumɛn o di ma ala ka lemina dama pour que ka mɔgɔw cherche bɔ an kan an b'a dabɔ o yɛrɛ de kama a t'i n'a fɔ an ye ko in dabɔ ko mɔgɔw k'an wele quoi o de la an b'a fɔ ka bɛɛ gun i yɛrɛ la i yɛrɛ b'a bɛɛ kɛ yen voilà i dalen don karamɔgɔ min na i bɛ se ka nin k'i ye a kɛ ka ɲa dɔrɔn an karamɔgɔ i b'a fɔ kanu wa i bɛ fɛn caman min tɛ kanu yɛrɛ ye ala ka lemina dama dara tɛmɛ n'a ye bisimila ali dara alhamdulillah karamɔgɔ i ye fayida minnu fɔ an ye a diyara an ye kosɛbɛ nka mɔgɔ min de bɛ yen nɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ i yɛrɛ ka kuma don wisiwasi de b'olu la hali n'u ye dalilu baara k'a ban pewu olu yɛrɛ bɛ tila ka se k'a jaabi la sisan tant que olu yɛrɛ de bɛ k'a kɛ olu dalen t'a la k'a fɔ k'a bɛ dilan sisan o min filɛ o tigilamɔgɔ mago bɛ kuma de la koyi o tɛ dalilu ko ye o mago bɛ kuma de la o tigilamɔgɔ kan ka furakɛ de a tigilamɔgɔ kan ka furakɛ i b'a sɔrɔ a ye ala ko bila minɛn dɔ de kɔnɔ k'ale yɛrɛ ta k'a da damana kote de i y'a faamuya kelen tɛ mɔgɔ caman a y'u sɔrɔ de i bɛ dɔw kan mɛn ko hali ni problème bɛ mori yɛrɛ de ko mori dɔw dɛsɛlen bɛ s'i ma a b'a f'i ye ko mori tɛ se k'a yɛrɛ kalama siɲɛ ni kuma tɛ tiɲɛ ye sa dalilu de kan ka fɔlɔ nafa ka sɔrɔ se mɔgɔ wɛrɛ ma hali kɔsa in na dɔ ka muso ko ɲagami na wallahi karamɔgɔ fɔ ni ɲɛna ma koyi wallahi dalilu bɛ n yɛrɛ bolo koyi n yɛrɛ bɛ ka mɔgɔw ta dilan ka n yɛrɛ ta dalilu t'i bolo a dalilu t'i bolo dalilu fɔlɔ kan ka fɔlɔ de nafa e de bɛ da la ni i yɛrɛ de ye e tɛ da la ni mɔgɔ ye dɛ i bɛ da la ni i yɛrɛ de ye parce que an ka karamɔgɔ tun bɛ yen n'a ye dalilu fɛn fɛn kalan ko n'i ye nin kalan k'i bɛ miliyari sɔrɔ wallahi a t'a di mɔgɔ si ma ale yɛrɛ de b'a baara yɛrɛ ye fɔlɔ a delila ka ne don dɔ kaliwa la tile 18 nafolo baara don or que a bɛna baara ka client dɔ ye a ye dalilu in kalan wari caman na miliyɔn caman na mais a ko Sulemani Tarawele mɔgɔ si tɛ nin kɛ e yɛrɛ de b'a kɛ a siɲɛ fɛ ne taara n mɔkɛ ka saraka bɔ la ka na n nana a ye ne don a kaliwa la tile 18 n d'a ma sɔn ale yɛrɛ la a t'a kɛ mɔgɔ wɛrɛ ye mɔgɔ tɛ dalilu kalan ko fɔ mɔgɔw ka fɛn ko fɔ n ka kɛ mɔgɔw ye o dɔrɔn dalilu dɔw bɛ se i bɛ sɔrɔ a se tɛ yɛrɛ ka k'i yɛrɛ a ka di i ka k'i ye mais a se t'i ye dɔrɔn o ɲɔgɔnnaw bɛ kɛ baara dɔ bɛ yen nɔ dalilu dɔ bɛ ne yɛrɛ bolo a bɛ kɛ misi jɛman den 7 de ne bɛ se k'o san sisan misi jɛman den 7 n'i ye miliyɔn jatigiw di ne ma n tɛna taa dɔ fara n ka so kan halisa an b'a fɔ dɔ fara so kan halisa mais i b'a sɔrɔ i ni setigi dɔ bɛ jɛn nin fana se b'a ale yɛrɛ mago bɛ nin baara sugu la nka a t'a dɔn dɛ donc i b'a dɛmɛ a fana b'a ka nafa sɔrɔ a fana b'i nafa a banna mais dalilu k'a bila e hakili la ko n'i y'a tant que mɔgɔ wɛrɛ m'a kɛ e ye a t'i nafa o ye bana de o tigilamɔgɔ mago o kan ka furakɛ de kosɛbɛ ala ka lemina dama wala o tɛmɛnen kɔfɛ karamɔgɔ min ni ɲininka kuma min na o ye danfara fɛn fila ni ɲɔgɔn cɛ ko yalo mɔgɔ min bɛ yen parce que an m'a ye kuma caman karamɔgɔw b'a fɔ ko dɔw jaabi k'a gulonnen tɛ da kelen na i b'a sɔrɔ yasi binani kelen dɔ bɛ se k'a kala a yɛrɛ i n'a fɔ i bɔra ka wurudi min fɛ dɔ bɛ se k'a k'a yɛrɛ mais danfara jumɛn de bɛ n kelen ka nin kɛ ani an ka jɛ an ka nin kɛ la wurudi la ou bien ala wele la ala k'an bɛ sababa ma jama dalilu jama ka jɛ ka ala wele a ka ɲi jama sanuman kɔni n'a sɔrɔ i dalen don i n'a fɔ i ka kalanden jama ou bien i teri karamɔgɔ dɔ a mɔgɔ sabatilen don a sɛbɛn b'a yɛrɛ la k'o wele a kana i dɛmɛ ala wele la nin ko in na a ka ɲi an ka karamɔgɔ dɔ fɛ yen a ye ne kalan yasi baara cogo dɔ la
mina di mɔgɔ ma bɛɛ b'a ta nka ne yɛrɛ ma se k'a kɛ fɔlɔ wallahi ne ma se k'a kɛ siɲɛ kelen pe n'i y'a kɛ si kɔnɔ i kɔ ni maa si tɛ kɛ kelen wallahi fo ka taa dugukolo min kɛ i ka du kɔnɔ don o don den dɔ bɛ se ka kɛ maaw bɛ kulo ni min ye fɛn dɔ la ne ma kɛ ni dɔɔnin a bɛ kɛ nafolo ye mais yasi de don n bɛna daw yɛrɛ ma a ka kɛ a don karamɔgɔkɛ ma duguna a ko n denkɛ a b'i yɛrɛ bolo tɛ n y'a d'i ma ni ala ka diɲɛ ye n bɛna daw ma kɛ a yɛrɛ bɛ se ka kɛ telefɔni ta i b'a jate a faamuyara yasin a 313 o sigiyɔrɔma 21 wɔɔrɔ 500 73 a bɛ bɛn nin de ma i kan ka yasi baara nin na sigiyɔrɔ kelen na sigiyɔrɔni kelen na a kɛra i y'a kɛ kaliwa de ye sa mais i kana tigɛ quoi ko wɛrɛ tɛ don a sen kɔrɔ ayi hali dumuni o dumuni tɛ jate o hali ni kaliwa de i tɛ dumuni kɛ yan o kɔrɔ i kana bila ko an bɛ tile 2 bila k'a tɔ laban o tɛ n'a daminɛ a kan ka tugu fo ka taa ban de mais ne ma se ka nin kɛ n yɛrɛ ye o mais ni sarakatɔ ye tura jɛman de misi jɛman ne bɛ se k'a san nka ne ta tɛ mɔgɔ dɔn ko n bɛ se ka da mɔgɔ mun na k'o fara ɲɔgɔn kan joona ka nin kɛ yɔrɔnin kelen ko n dusukun b'a minɛ ko bɛɛ b'a kɛ i n'a fɔ ne yɛrɛ cogoya tiɲɛna o dingɛn tɛ ne la a bɛ se ka minnu mɔgɔw sɔrɔ joona mais nin waatinin na tan o de ye ne sumaya kalandenw nana yan kɔsa in de la n tɛ kalanden kun tɛ an bolo yan wala sisan komi aw bɛ yan sisan ne bɛ da la k'a bɛ se ka kɛ waati min ne kelen bɛ se ka kɛ mago dan tɛ nin ye mɔgɔw ka ciw caman bɛ gulo anw na an bɛ yɛrɛ tɔgɔ dɔ wurudi semaine kelen dɔw ye tile 3 olu wurudu bɛɛ balanbalanen don n'an dun fana y'o jɔ an da tɛmɛ bɛ jɔ parce que an bɛ olu baara olu fana ka mɔgɔw ka di yan u ka sɔn nafolo la voilà a ma nɔgɔn dɛ o la sisan ni ne ko n bɛ don nin na ko n bɛ nin kɛ n yɛrɛ ye a dɔw la ne bɛ bɔ kunna fɛ o kɔngɔ donna denbaya la diyagoya n bɛ nin retard fɔlɔ min bɛ yen sisan n k'o baara fɔlɔ yanni ne niveau ka se nin baara de ma n'i ye nin baara ye si kɔnɔ wallahi a banna wallahi a banna koyi karamɔgɔba dɔ y'a kala la n t'a fɛ k'a tɔgɔ fɛ jo ka d'a kan n'a mɔdenw y'a mɛn u n'a dɔn ko u ka du kɔnɔ fɛn dɔ bɛ yan wallahi karamɔgɔba dɔ y'a kala la a ko k'a y'a kala miliyɔn caman na n jate mais ne filɛ ka di fu donc nin na sisan n'i ye nin kɛ sisan i bɛ misi jɛman de san min dafalen don kosɛbɛ mɔgɔ bɛ kabakoya tora min ye ɲɛna la ka sɔrɔ ka a sarada n'i sera k'a kɛ sara 21 ou bien 313 an bɛɛ ka ɲi i b'a sɔgɔ kɛnɛ sarada ka di mɔgɔ ma mais kunkolo n'a sen ninnu kɔni aw yɛrɛ de b'o don a ka du kɔnɔ a b'o dun ye de an karamɔgɔ n'i ye nin kɛ i kɔ kɔni alhamdulillah e yɛrɛ kɔni tɛ bilen wallahi e yɛrɛ kɔni tɛ i kɔ kɔni siɲɛ kelen koyi nin kan ka kɛ si kɔnɔ siɲɛ kelen mais karamɔgɔkɛ min ye ne kalan nin na san o san a b'a kɛ wallahi diɲɛ san o san a b'a kɛ mɔgɔw bɛ kɛ kelen ye wa bon e bɛ to kɔ barikalen sɔrɔ ka tila ka lagosili ko ninnu bɛ wɔgɔlɔ tɔgɔ kan parce que i yɛrɛ b'a ye i tɛna se k'u gɛn ka k'u la bilen o taara k'i da karamɔgɔw bɛ ten n'u dɛsɛra mɔgɔ min sɔrɔla pewu u bɛ turunɛ cɛ ni kan min ye ko siyɛna tɔgɔ de b'a bolo parce que a bɛ niveau min na a tɛ se ka gɛn ka sɔrɔ bilen ala ka dɛmɛ d'an ma donc nin de don o la k'a f'u ye dɔrɔn baara dɔw bɛ yen o mago bɛ se jama ma wa jama ka fisa kuma dɔw la jama sanuma mais ne yɛrɛ de jama fana man gɛlɛn jama la kuma bɛɛ ne jama man gɛlɛn jama la kuma bɛɛ ne la ka ɲɔgɔnnaw caman sɛgɛsɛgɛ ka ye dɔ delila ka an ka mara la semana o delila ka u ka mɔdo labɛn ka tila ka kuranɛ kalan di ne ma ko ne ka organiser ka ɲɛ n ko karisa an ka kuranɛ kalan ou bien ne de k'a labɛn k'e k'a labɛn a bɛ ɲɛ cogo min na an ye kuranɛ kalan yɔrɔ jama de y'o ye sa o an ye kuranɛ siɲɛ 7 kɛ an tun b'o kɛ a don de kamalen dɔ sigira ka ɲɛsin ne ma a bɛ ka kuranɛ ne ne fɛ yɛlɛma a b'a yɛlɛma ne ne yɛlɛma a b'a yɛlɛma donc tuma min na ne seginna n ka fɛ dɔ kan a ye ne kɔnɔ ne ye dɔ wɛrɛ yɛlɛma a y'a yɛlɛma ne ko a b'o la fana a tɛ ka kuranɛ filɛ a bɛ ka ne de ɲɛda filɛ a bɛ k'i da lamaga a bɛ ka ne ɲɛda filɛ a bɛ ka to ka ɲɛ yɛlɛ yɛlɛ fana parce que a b'a dɔn ko in kunkolo bɛ ne de bolo donc o la a tilalen tuma min na an surunyala tilala ne ko alimami ma n ko karisa hakili to nin na n ko mago bɛ tila ka se cɛ in ma parce que ne y'a ɲininka n ko yɛrɛ i kuranɛ durusi wa k'a m'a durusi
mais ngi bi ka sola min kala ni yoro na san yo durusi aka ko mo durusi mais ni aya dama don fina yo durusi aka mo durusi ni ko mami hakil to na nan kala mo bala parce que tiya ka fen kal fana binya to mina de mu yin san ma jama kalam ban wati sira ne wilan ngo mita dota to mena ka di doma yani ga ne sigi kana sigi yoro la yeah ne ya yin gali ka jeli ba ko ek ma kan ko kada kaya ga jarta ta sangata mu ya san ma jama o jama kelen ay chorba do soro de korona yawa ni ngake korona sisa korona kanga damene ya kata yan fe male na yan fe parce que anya ta to mena ngamba kala ango ye jumen kala ako kaya ta yan fe kana ya aya ta numa fe kata de korona kanga ta kini fe kata numa fe ngo mu yi bila na chorba aku kali nana yan fe kalma solan yi minge kali sina kata yan fe ka damene asinga juje kana shengele wallahi mu ya sama jama kayne nga jama jume ina fo aw ne bawo bedo hal ni mo kabe hal ni ma ko kamba ke am se ka ni awde yu mais hay ay na kala ma fe ya non ne tole on titam ma tayor la ka cia cio mena fena tigal lu mo fena te fana de parce que ala kama ko ga do ala ka limina dam ganina ini ka kala ndo hal na be mo batri o jama salman de afamera voilà aha bana sana nabla inshallah ko fe karamo ye kuma do fo ko ni mo na be ala wele ki mabo mo la do be ba so kalwa ka gele ama kalwa yere de ka gele alima mais abe wakati do soro kile kono wala shu kono yaro ala to min gloni de kalwa la le bi se ko ke wakati kono ba sira fra ko ala to min ga ke kile saba ka ko no ga do kile saba ka gele alima est ce que ale bi se ka do shu kono ba ala kan be so ba ma ala to ka do min glondo ko fo kalwa ka ke bara cesiri bunya de mo ko se kalwa ni foma famiyara ba fe ka ke fo ka sene hagela o de tinya bi ka cibla kama mo ko mbalo ba se digala ni ko ka siki ko fa kan ke fo ta dafa dola ti dafa de abisika haga mi ke ka to ka barala jati fitin bi ala to bela ala to wala to na dirima jati fitin bala ne jati bade ni ya fitini ibisika haga mi dume parce que ala kira sallallahu alaihi wasallam ko femi kadi Allah taala yi ko ma kala wa dema min to kare wa turasina dumera di manye shu nyara kan ke me seri bi shuina shugare ka shi gorondola odu ya ka shi gorondola ayi o man di ala alna kala shushu ala kan fly iga dumo ko de kadi ala ka min arkan bakalen ka shushu kelen ka toga suno wala ko yira sika wudi min dume de bodeta ala tawala to na titima ki kan gani jetla ba so jati fitin do bala ama yasini wa worani ko de fosi sawa o do bi kan kewo yasini binan kelum teyo ama de ka delu de yashi shen nani fenana o ne ya do se kan ke se kan minga o kedro ala ka lemina dam wala me dala de do fena bi abinya ikol dondon ke fona da fara dumuna o do de tini ni ke te fui bien fui do asingoro ti ta sugula ti ta kungula fo ka ta dafa o mi chapti no do tanti bolo wati la bo de toy folo ne ma fo ngo intact yo o le ne re kele mi se ka kalan ba ne ni nyere tunu islam ko bere mi ga jiganu ka hamiya o dalando ne ko ne ka du kala wala amano ko de ko sebe la ka limina dama fo na soro girman ba de soro la mi ni be wati jange ka soro ka sirate ma ka na vola ibi so ka sabati baraka baro bitini mo ko bitan niveau de fekata mi ka karam ka mi fo ni fe mi ba kumbi na foro de do ne ma mori mali kono ya ma fo mori to ka boye de me soro la ne ma nyona yi ma nyona ko me wallahi ne di mo jena no ya ka karam wala kale ko soro bola ne bi ka baro la me ne rebe mo la ka karam ka inta baro bi parce que bina fo ko mi ka wasila ko mi nga karam ko ka valeri ila wallahi ko mi bara kelendo ke million ke me fla ala kale mina dama aha to temene ngo fe karamo ko mo gati to maja amago bala amuni kalandew ye ka fara la me bago kan ka fen fanyana la sira la bela jeni ko fe am se la mi mine
ka taa sinsin ni o ye. Mɔgɔ ko k'a to yen fɔlɔ ko ni live tigɛra ala k'an bɛ sababu ma. Ne kɔni dogo tɛ ne fɛ yan koyi. Ne yɛrɛ bɛ min kɛla kalandenw b'a kalama hali n'u yɛrɛ bɛ ne dɛmɛ k'a kɛ. N bɛna dugawu dɔ fɔ a ye sɔgɔmada fɛ a y'a kɛ. N bɛna dugawu dɔ fɔ aw ye sɔgɔmada fɛ a ka surun dɛ a y'a cɛ sira k'a kɛ wurudi don. Wallahi ni dumina kan k'a fɔ ko salon ka fisa ɲinan ye kalo tɛmɛnen ka fisa ni kalo ye a ka gɛlɛn i k'a ye dɛ. A faamuyara? Ni i tilalen ka baara bɛɛ la parce que ni wurulikɛlabaw fɛ nin tɛ baaraba ye i b'a fɔ ko ya wahab ya wahab ya wahab ya wahab ya wahab ya wahab o joli o ye siɲɛ 6 ye o b'a sɔrɔ i ye seliji ta ka ɲɛsin Alahu Taala ma sɔgɔmada joona fɛ i bɛ ya wahabu siɲɛ 6 kɛ. Kuranɛ aya dɔ bɛ yen kullama dakala alayha Zakariya wajada indaha rizqa qala ya Maryamu anna laki hadha qalat huwa min indillahi inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisabin. Kuranɛ aya ya kan ka kɛ suratu Maryama de kɔnɔna na i bɛ nin kalan siɲɛ 4 ya faamuya. Wahabu ma wurudi fɛ sisan siɲɛ 6 wa i bɛ sɔrɔ sa ka wahabu wurudi siɲɛ 90. Ya wahabu ya wahabu ya wahabu ya wahabu siɲɛ 90. N'o kɛra i bɛ sɔrɔ ka aya in wurudi siɲɛ 5. O kɔfɛ i bɛ sɔrɔ ka wahabu wurudi siɲɛ 100. I bɛ sɔrɔ ka aya in wurudi siɲɛ 5 ka dugawu kɛ o y'a bannen. Aya in wahabu bɛ wurudi 196 mais aya in bɛ wurudi siɲɛ 14 o fana ye wahabu hindu de. A faamuyara? N'i ye wahabu fi wahabu fana ta a bɛ taa bɛn de ma. Yani 14 sigiyɔrɔma 14 o ye joli ye? A ta sigiyɔrɔma 14 o ye 196 de. O de don. O de don 100. Wala o de ye nin. An karamɔgɔ ni ni i dumuni kɛ i bɛ dɔnnibaw caman ta dɛ. Mɔgɔ bɛ i si filɛ k'i ka dɔnni ta hakɛ filɛ o t'a dɔn i bɛ ka ta cogo min na wallahi ne bɛ nin kan aw yɛrɛ a bɛ se ka taa ta mun ɲɛ b'a la o bɛ se k'a ta k'a kɛ ni min y'a kɛ o b'a nafa sɔrɔ ala ka lemina d'a ma. Donc an bɛ a ɲini mɔgɔw fɛ dɔrɔn u ka jija ka sabati u ka vidéo ninnu fana partager u bɛ se ka tigɛ ka bila u ka yɔrɔw la mɔgɔw ka se k'a sɔrɔ. An t'a dabɔ foyi kama mɔgɔw ka se ka dalilu sɔrɔ u yɛrɛ bolo u sigilen u ka baara ka da ala la ko jaa ne fana y'ala wele a bɛ sɔn nka min bɛ ɲini o fɛ o ka dugawu kɛ n ka cɛkɔrɔba ye o de y'a sara ye. An b'a ɲini Alahu Taala fɛ min mana kɛ ala ka barika don a la ka ɲini mɔgɔw fɛ u ka partager kosɛbɛ. Tiɲɛ don waati dɔw bɛ kuran an bolo an tɛ live yɛrɛ sɔrɔ fiyewu don kelen mana sɔrɔ an fɛ a ka d'an ye mɔgɔ caman fana ka sɔrɔ don mun mana sɔrɔ ni don tɔw kana kɛ kelen ye o de la an b'a fɔ a y'a partager sinon partager tɛ foyi se an ka page ninnu ma k'a fɔ k'a bɛ wari dɔn ou bien a bɛ fɛn dɔ kɛ o tɛ a kun ye mɔgɔw ka se k'a sɔrɔ yɔrɔ janw fɛ hali sini ni dɔw ɲininka u b'a fɔ k'an bɛ réseau k'u y'an ka fɛn ye kunun dɔrɔn de o kɔrɔ a ma bɛɛ sɔrɔ fɔlɔ mun b'a se ka mɔgɔw sɔrɔ aw yɛrɛ de bɛ se k'a kɛ a y'a ta k'a di mɔgɔw ma dɔrɔn ala ka lemina d'an ma an b'a ɲini Alahu Taala fɛ n'a ye min kɛ ala ka barika don a la an ka jamana ye an bɛ dugawu k'a ye an b'a k'a yɛrɛma hɔrɔnya waatiw de la yarabi ala k'an se an yɛrɛ kɔrɔ ala k'a bɔ kumakan na k'a kɛ kɛwale ye fanga ninnu bɛ cɛsiri min na jamana ka basigi ni jamana ka yiriwa la ala ka se ɲuman di an'u ma ala k'a n'u kɔlɔsi juguya min ni bawali min bɛ ka ta ka ɲɛsin u fɛ an jugulamɔgɔw fɛ ala k'o fanga dɛsɛ yarabi ala ka jugu ninnu fanga dɛsɛ ala ka jugu ninnu lafo ala ka jamana faamaw yɛrɛ sanfɛ yarabi jugu dogolen n'a bangelen Alahu Taala bɛ min fan dɔn ala ka hakilina ɲuman d'u ma u ka segin u kɔ ni ala yɛrɛ dɔn a tɛna segin mun kɔ an bɛ ka defu kelen kelen min kɛ ala k'a tɔɔrɔya bolo kan ala jɔn ɲuman minnu b'an ka jamana kɔnɔ n'o bɛ ka dugawu kɛ jamana ala k'a kɛ olu kama ala ka jugu ninnu mako sa ala ka Mali taa ɲɛfɛ an yɛrɛ ka jamanaden minnu bɛ tunkanw ni fɛnw na ala ka tunga hɛrɛ d'an n'u ma k'a n'u kisi a gɛlɛyaw ma ala ka sabati ɲuman d'an bɛɛ ma kira kanu kosɔn sɔlala so
أمجي غفتتا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.